الحمد لله الذي جعل لنا من أنفسنا أزواجا وجعل لنا من أزواجنا بنين وحفدا، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى عباد الله، واعلموا أن تربية الأولاد من أهم القضايا التي يجب علينا الاهتمام بها، لأنها مسؤولية عظيمة ألقاها الله تعالى على عواتق الآباء والأولياء. قال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. عباد الله، إذا نظرنا إلى التربية في زماننا وفي بلادنا نجد أن التربية قد عدمت وفسدت، لأن أولادنا صاروا كالبهائم بنين وبنات في ملابسهم وفي أخلاقهم وآدابهم وفي بعدهم عن الدين والقيم. فقد انتشر الفساد في أوساط أولادنا: الزنا والرقص وشرب الخمور والسحر في الليل، التبرج، شرب الدخان والمخدرات، لبس الأقراط والسلاسل. فهذه الحالة مما يبكي عليها الغيور على دينه. ولذا عباد الله، فإنه يجب علينا القيام بإصلاح التربية. أمي على تنو على مني تنو كاكا أمي بركة شامنا مسألة مسألة مياكا فني سريا كانكا كبيبلان سيكونو أما نيني أم مسابا على فجوا شامن بابلو كبلان سيكونو على موكلا ما ممبنا فوكا متلو نيمان داما على موكلا كفاميال كو نيمان نغياني على موكلا كبارا نغياما على موكلا أمي صلاتوني كيسي نيني مسابا على فج كاكا أكاتشيلين باكا على كلام محمد صلى الله عليه وسلم. ونادزنغو بي ونيوم ومغو كي سيمبلا على كرا عليه الصلاة والسلام سيمبلا نولا فوق تسلا هرا جولوما أما جني مسابا على في كألا هنانو بلا جنينا على موكلا على يفان جرموما على موكلا جنما هنا كاكاني على موكلا سيريكو هنا كاكان بلا جني على موكلا كان بلا جني سون جنة الفردوس على موكلا. أمبري الإسلامو أما أنصر أنير لا كأنصر أولى ni ala ɲɛ siran ye. mbade alisilamaw an siran ala ɲɛ, an ye ala gasi sigi. an y'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ duniya min kɔnɔ ni responsabilité donu yɔrɔ lo. o responsabilité dɔ ye jumɛn ye? o le ye ala ye fɛn minnu kalifa an ma, ala ye lamɔ fɛn minnu kalifa an ma, ala ye lanatiya fɛn minnu di an ma. mbadi alisilamaw o le ye k'an janto olu la, o le ye ka olu lamɔ ko ɲɛ i n'a fɔ ala b'a ɲinina an fɛ o ka kɛ lahalaya min na. an b'a ɲini masaba ala fɛ diinɛ faamuyaliko ɲuman ka d'an ma ala m'o kɛla. mbadi alisilamaw, an y'a dɔn k'a fɔ ko responsabilité ya kunkolo doni de ala y'a ɲu i kun. a doni ta a bɛ jagoya i kan duniya ɲɛnamaya kɔnɔ. sabu i bɛna kɔntarandi di ala ma sini, ala bɛ n'i ɲininka sini ala ye fɛn minnu d'a ma, a ye kalifa fɛn minnu d'a ma, o kɛra den ye sa wa walima o kɛra lamɔden yɛrɛ ye sa wa, k'o bɛ ile ka mara kɔnɔ. an b'a di alisilamaw, an y'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛ bɛɛ lajɛlen ɲininka i ka lamɔfɛn na, i ka marabaga la sini alikiyama. anw yɛrɛ k'a jateminɛ duniya ɲɛnamaya kɔnɔ, ni bagan tala don foro la jɔn de bɛ ɲininka? bagantigi o ni bagan gbɛngbɛnbaga. ni misiw tala don foro la
ala cɛ min bɛ ka n ka misi gbɛn o de bɛ ɲininka walima misitigi de bɛ ɲininka a bɛ ten fana ala ka kalifafɛn minnu d'i ma ka bɔ i denw na walima lamɔdenw na i bolo n'o ka koɲɛ bɛ i le bolo an bari alisilamɛw an y'an janto o la an y'a dɔn k'a fɔ ko ala b'an ɲininka ninnu ka kungo la laharalo e tɛ se ka taa alijinɛ kɔnɔ k'a fɔ ko ninnu bɛ sira wɛrɛ bɔ asaba ala ko an ma alikuranɛ kɔnɔ a ko qu anfusakum a ko an y'an yɛrɛ ninkun kisi ka bɔ jahanama tasuma ma a ko an y'an yɛrɛ ninkun makara ka bɔ jahanama kɔnɔ don ma wa ahlikum ko ni an somɔgɔw n bari alisilamɛw an somɔgɔw an denw b'a la an musow b'a la an ka marafɛnw bɛɛ lajɛlen b'a la ala ye fɛn minnu mara d'an ma n bari alisilamɛw ni ala y'i sɔn den na ni ala y'i sɔn maraden na yalɔ k'a fɔ ko o ye ala ka nɛɛma de ye o ye ala ka fonisereya de ye nka ala ye fonisereya min ni a y'o kɛ i ye a ye nɛɛma min kɛ i ye a ye lanatiya min ni a y'a kalifa i la ala bɛ fɛ lanatiya in ka bɔ a sira fɛ inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha lanatiya fɛn kalifala i la togoya min na i kana k'i jantɔ a la k'i hakili to a la ten o lahalaya la an badi alisilamɛw an bɛ waati min na nin surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma an bɛ période min kɔnɔ nin vacances waati nin kɔnɔ n badi alisilamɛw n'an ye an ka éducation jate minɛ ni o le ye lamɔ ye ni an ka kutuba kana ka boli o le kan n'an y'a jate minɛ lamɔ fiɲɛ min b'a la tumana min na ni année scolaire yɛrɛ waati don nka waati min ka jugu ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan o le ye vacances yɛrɛ waati tumana min na ni kalankɛsow bilala tumana min na ni ekɔlisow bilala an bɛ di alisilamɛw o de kosɔn mɔgɔ o mɔgɔ ni ala ye mɔgɔ dɔ ka ko kalifa i le la i kana ka wuli k'i jɔ k'i lɔyɔrɔ kɛ sinon i y'a dɔn k'a fɔ ko e tɛna se ka kɛ ala mɔgɔ ye ko e ye alabatobagaba ye nka i le jɛni bɛ k'i makun ka i denw to yen walima i mɔdenw nana vacances la i fɛ a kɛra mamacɛ ye o a kɛra mamamuso ye o maa minnu nana vacances la i fɛ lanantiya lo i balimacɛ a k'a den bila ka na d'i ma lamɔ na donc i le ye o ka kotigi ye o waati la donc i fana kana ka wuli k'i jɔyɔrɔ kɛ k'i lɔyɔrɔ yira an badi alisilamɛw n'an ye an ka waati lajɛ n'an ye an ka tile lajɛ an badi alisilamɛw tiɲɛni o jɛnsɛnna anw ka waati la fo ka taa se ten surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma vacances wagatiw kɔnɔna na o de kosɔn an badi alisilamɛw den minnu b'an bolo n'o bɛ taa kalankɛsow la walima o bɛ taa ekɔlisow la ni kalanw bilala ni lekɔliw bilala an ye jija an y'o ka wagatiw occupé an y'o ka wagatiw sogola ni baara dɔw ye ni facɛ n'i bɛ baara min na tuma dɔ la i bɛ se ka den gbɛrɛ i yɛrɛ la vacances wagati la a b'o dɔ kɛ walima n'i ma kɛ o kɛbaga ye i ye den bila ka na kalankɛyɔrɔ dɔw la cours de vacances bɛ kɛ yɔrɔ minnu la n'a sɔrɔ a ka année scolaire kɛ ekɔliso taga la o vacances kɔnɔ a bɛ se ka a ka diinɛ tagabolo dɔw faamuya sinon n'i m'o kɛ n'i ma denmisɛn lamɔden n'i m'a ka wagati sogo la n'i ko nafamaw ye ale yɛrɛ b'a sogo la n'i ko nafandanw ye a bɛ ban kɔ tuguni tuma dɔ la yɛrɛ k'a kungo ta ka na ɲɔgɔn kun an b'a di alisilamɛw o de kosɔn n'an y'a jate minɛ an b'a di alisilamɛw n'an ye anw ka denmisɛnw o ka finidonyaw filɛ n'i ye funankew o ka finidonyaw filɛ o bɛ fini yɛrɛ qualité ninnu dɔ la an b'a di alisilamɛw fini ninnu a yɔrɔ ma jɛnnen don ka bɔ alisilamaya diinɛ ka fan don cogo la alisilamaya diinɛ b'a ɲinina k'a fɔ ko an ka an yɛrɛ sutura lahalaya min na alisilamaniden kana ka fini de don i bɛ bonya ni karama sɔrɔ fini min kɔnɔ daki t'i ta baara kɛ fini dɔ le don ye e le yɛrɛ bɛ maloya tuma dɔ la n'i bɛ yɔrɔ dɔ la ka présenter n'a fini ye an b'a di alisilamɛw an kana ka an hakili jagabɔ nin yɔrɔ in na dɛ funankew kamelendenw an b'a di alisilamɛw an y'an fini donyaw
an y'a fini don ɲɛw kɔrɔsi surtout ni vacances bilara bɛ denmisɛnw ye dugu ɲɛfɛ ka caya fini don togo sugu fa bɛɛ lajɛlen de bɛ yen an badi alisilamɛw an y'a hakili to nin yɔrɔ ninnu la an bɛ fini minnu don an ye finiw don fini minnu ni alisilamɛya bɛ sɔn a ma ni danbe yɛrɛ bɛ sɔn a ma ni an ka communauté ni société yɛrɛ ni mɔgɔ sɛbɛya y'i la a tigilamɔgɔ b'a lɔn k'a fɔ ko nin ye maa sɛbɛ ye nka n'i le ka baara kɛla fini dɔ le don ye an badi alisilamɛw fini min tɛ maa sɛbɛw ka fini don ta ye i b'a dɔn k'a fɔ tuma dɔ la ko min kana ka o maaw sɔrɔ o ɲɔgɔn dɔ b'i sɔrɔ dɛ hali n'i tɛ maa kolon ye mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ fini kolon ninnu dɔw don i n'a fɔ ka jini ninnu don ka a bɛɛ tigɛ tigɛ an badi alisilamɛw ninnu kɔni tɛ mɔgɔ sɛbɛ ka fini don cogoya ye walima ka fini don ka pantalon don walima ka jini don sokoto b'a duguma i b'a tɔ jigi fo kana se dugumala la an badi alisilamɛw nin tɛ maa sɛbɛ si ka fini don cogoya ye donc an y'an janto nin yɔrɔ ninnu la lamɔden minnu b'an bolo an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu la fini don cogoyaw tiɲɛna anw ka waati la an badi alisilamɛw an b'a ɲini ala fɛ faamuyali ko ɲuman k'a d'an ma ala m'o kɛla a fana b'o ɲɛ kelen ma an badi alisilamɛw jɛnɛya et la fornication o jɛnsɛnna an ka waati nin na fo ka taa se ten an badi alisilamɛw an b'a ye tile fila nin na pourcentage sida pourcentage min lakalila Côte d'Ivoire kɔnɔ Afrique de l'Ouest jamanaw la sida pourcentage yɛlɛla jamana min na le pays plus élevé quand on fait le calcul de sida parmi les pays de l'Afrique de l'Ouest, la Côte d'Ivoire vient en première position. Ambari al-Islamaw, nyomboya jenzena nga jamana ngone. Oni sira minnu bɛ o bana jugu ni lase mɔgɔw ma ni o le ye sida ye. Ala kɛra k'o le fɔ an ɲɛna a ko n'an ma dan sigi cɛ ni musoya la ka kɛ ni min k'a yɛrɛ sɔrɔ yen ten dɔrɔn o bɛ tɛmɛ ni dɔ ye ten ko n'an ma dan sigi o la ko Ala bɛna jangaro jugu dɔ la an kan an fa kɔrɔ tɛmɛnenw ma jangaro min ɲɔgɔn ye n badi alisilamɛw calcul k'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire le bɛ ɲɛfɛ ka tɛmɛ Afrique de l'Ouest jamana bɛɛ ka nin wagati in na tile fila nin na sida pourcentage min bɛ yan an badi alisilamɛw a fana yirala k'a fɔ ko jɔnw don ka ta de l'âge de 15 ans à 25 ans ko sida in ka ca olu le la an badi alisilamɛw nin tɛ kibaruya duman ye dɛ nin tɛ kibaruya duman ye ni ye silamɛya pourcentage filɛ yan i b'a ye silamɛya nombre ka ca an fɛ yan nka n'a fɔra ko o n'a ta sɛya bɛɛ ko ɲɔmɔgɔya ala ye o min haramuya ka ban ka kɔlɔlɔ camanba de bila a la a b'i ninkun nɔgɔ k'i ka nafolo nɔgɔ ka ban ka jangaro juguw lase i ma tuguni sabu ala ko innahu kana fahishatan ko ka kalaya wali min ye ɲɔmɔgɔya ye k'a tɛmɛ sira cɛ ka jugu dɛ wa sa'a sabila a tɛmɛ sira cɛ ka jugu ele ma taa muso min dali a ka somɔgɔw fɛ suna ni farida la aw maa fila aw ka ca yɛrɛ waraka ɲɔgɔn ye k'aw b'a mako ɲɛ ɲɔgɔn na madi alisilamɛw n'i ye vacances kɔnɔna filɛ i b'a ye a kɛwali ka jugu vacances kɔnɔ ka tɛmɛ wagati tɔw kan tuguni madi alisilamɛw an ye an ka lamɔdenw an y'o filɛ an ka lamɔdenw an y'a janto la ala ka doni min ɲɔgɔn kun ala doni jagoya de ko ye sabu ɲininkali de b'a kɔfɛ madi alisilamɛw ni e y'a lajɛ k'a filɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen o ye furu kɛ a ka ca ni san 20 ye ala m'o garijɛgɛ den na mɔgɔ dɔw bɛ yen o ye furu kɛ san yirikaw o ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ala m'o garijɛgɛ den na nka ala ye e min garijɛgɛ a la kalifa le dira i ma dɛ n'i ye a kalifa n'i ye a lamɔ ka ɲɛ ala b'a ɲinina i fɛ togoya min na k'i y'a lamɔ ten o togo la ten an badi alisilamɛw i bɛ kunnaja sɔrɔ duniya kɔnɔ ka langafiya sɔrɔ i bɛ ban ka kunnaja sɔrɔ sini kiyama nka ala b'a ɲinina e fɛ ko e ka den ninnu lamɔ togoya min na i ka lamɔdenw i k'o lamɔ togoya min na n'i m'o kɛ ten an badi alisilamɛw a tɔɔrɔ i b'a sɔrɔ duniya ɲɛnamaya kɔnɔ yan aw yɛrɛ ka sigi ka jateminɛ kɛ denfa minnu walima lamɔbaga minnu qui se sont désengagés de l'éducation de leurs enfants
Les enfants là, ils sont devenus comment après? Ils sont devenus catastrophes sur eux. Hein? Ambadi al-Islamao. Moi, je suis un peu faussé. Donc, lamona. Den nous ira laban kala di dunya nyina maya korea. Ah, kato ko betale china. Bele beni kala ambadi al-Islamao. Anya janto ni ronda. Mo mara ka segeo. Lamona imana ka sege. Imana ka éponge fili jona. Daw be no kumala bisini dra bana. No kumala muso fe bisini sini ngene amato atala dra bana. Yada ka foko ambadi al-Islamao. La fiate dunia in kono ne. Machine la fiate dunia nyina me in kono. Al ni sanfani dugu fa soro akono. Alors ka fo ibe la fiate mi nyinina. Itena la fiate soro dunia nyina ma yakono. Donc ambadi al-Islamao. La mode mi ngo bambolo. Anya jantola. Nambola o yoro lay. Te wala jugu mi ngo be reke vacances wakati la ambadi al-Islamao. Do jume ole don. Ambadi al-Islamao. Ibaye maki ou be animé sabu école so tagaté kalan so tagaté donc demson be bo funange ou be bo ka yereke maki ou la o tala yereke maki ou la mune be doromi ne be oni dorogi mi ne be mbari al-Islamao ni kewal no ani al-Islamaya teta ani adamadiya teta ani masebeya here teta ado kewali la korosili kono na mbadi al-Islamao abe yereke ka jenzen wakati jimene vacances wakati parce que demse mon beta kalanga so ni école so là ils sont vraiment libres parents fana ka suivi fana toka parents ka la korosili to oka ko ako demse on ko be vacances là wali ma demse on ba ni aller refaire ah me fait ka ta vacances ke dugo tisna ina aller reta nyanyini abeta jone feiwa abeta yoro jone lawa amakotala ambadi al-Islamao donc de meta abeto kalo flani kalo saba vacances minke abeta jogo kolon dota kana no jogo kolon ika badi al-Islamao anya janto ni ron nulale al ni de meta vacances ka yoro mina ika hakli tola wali ma ika cours de vacances nyini ka dembla ola be cours de vacances ka sogoma abaka aka dina famia o wakati kono na o ile ka responsabilité de le chano ika dendo école la ika dépense ou kala o ko nyumae naka joro soro abe al-Islamaya damano joro ga abe joro soro ala fe ni kalami ni famia miye pako nyanyini ne parce que ala bi nyini nga o le la haralo ala tena mo ko nyini nga ko iden kala ingénieur ye ala tena mo ko nyini nga la haralo il est devenu médecin, il est devenu docteur, il est devenu entrepreneur les jours de la rétribution. Dieu ne va jamais te demander sur ça. Mais Allah bini nyenga, idin, akane Allah, akam bato la nyetodi. Est-ce que Allah ka akalfa ele mima? Est-ce qu'il est ka besrawa? Est-ce qu'il est ki seko kewa? Est-ce qu'il est desela lewa? Bon kana ka wuli ki seko damayira de ke, gani desela. ala bi seko lon katimi ile reka mari al-Islamao o doromi o be jenze vacances kono nanna anya janto demsawna wa saharu fi al-layl mari al-Islamao oni soufe sili be demsen chama soro vacances watu kono soufe suno te granda o le be sigi baro de be ke fakata sous leri dola o baro no chama kono nana hakrina jugu lebe do nyogo kuna ladili ka nyuma te dila nyogoma mari al-Islamao anya jantola wa shurbu dukhan ni demsa on tala nyogo soro grenda ola ni jeunesse on tala nyogo soro grenda ola mune be cheni kumaw doromi kumaw amese ka dansago do ke to yamina o hakrina o lebe do nyogo konay ambari al-Islamao ka ñogo kala secret mina demsen jojol be aka secret min kala grena sigile la al natami grand frère minnu be koro minnu be a secret mena ka dia ni secret mena ka dama be tafkale tala nae do samala sini tuguni ka sama secret tuguni ka sama abe commencer ka del ala longora o be kelen dale yere yere ma donc demsen chama be te je ñogo mu fe kamelen de chama be te je ñogo mu fe oni
oni mɔgɔ minnu bɛ sigi ka baro kɛ yɔrɔ kelen na oni mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛnda kelen sigi o jogo labanna ten ka tiɲɛ an b'a di alisilamɛw an y'an janto o yɔrɔ la a fana b'o ɲɛ kelen ma i bɛ kamalendenw ye funankew ye yalbasuna al-aqrat comment un garçon un homme un jeune tu peux porter les boucles d'oreilles fɛn min ye muso fɛn ye fɛn dɔw bɛ yen musow talen i sen b'o la kana i sen ɲagami musow ka ko la i n'a fɔ fɛn dɔw yɛrɛ fana bɛ yen cogoya min na cɛw talo e min ye musomanin ye e kana n'i sen ɲagami a la n b'a di alisilamɛw ala cira ka mɔgɔw danga mɔgɔ minnu ni cɛw lo u b'o yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya musow fɛ a b'o ɲɛ kelen fana ma ka musow danga muso minnu o b'o yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya cɛw fɛ o b'o yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya cɛw fɛ di o b'o yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya cɛw fɛ o ka fini don cogoyaw la cɛ minnu b'o yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya musow fɛ fini don cogoya la muso minnu b'o yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya cɛw fɛ fini don cogoya la ko ala k'o danga ko la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa wal-mutashabbihat min an-nisa'i bir-rijal ko ala ka nugu danga amadi alisilamɛw est-ce que ala ka danga ala ka kolɛri o kɔrɔ ye k'i yɔrɔ ma jɛni n'o ka bɔ ala ka hinɛ na i yɔrɔ ma jɛni n'o ka bɔ ala ka nɛɛma la ala ka danga y'i kun de bɔ ye koyi n'a fɔra ko ala y'i danga o kɔrɔ ye e ye mɔgɔ dɔ le e yɔrɔ ma jɛni n'o ka bɔ ala ka nɛɛma ni ala ka hinɛ na bari alisilamɛw jɔn bɛ dugukɔrɔ kan kelen mako tɛ ala ka nɛɛma ni ala ka hinɛ la o de kosɔn tuma dɔ la makosa b'i sɔrɔ tasiyɛn b'i sɔrɔ i bɛ sigi k'a ko ɲɛɲini ko mɛ ne yɛrɛ ka mun de kɛ ala la i ka min kɛ ala la i b'a dɔn e ye sumandi min don i toro la i ye bukdore min don i tulo la o don haramuyala e cɛman kan o ye musow ka fɛn don tɔgɔ le ye e cɛbakɔrɔ i sen bɔ nin na maloya ka nin kɛwale sugu ɲɔgɔnw kɛ a b'o ɲɛ kelen ma i bɛ kamelenden a bɛ ala minɛ ka sɛni duuru ta ka don a kan na o ye musow ka masiri de ye fɛn dɔw bɛ yen masiri fɛn dɔw bɛ yen o ye musow ta le ye o kɛrɛnkɛrɛnna musow de ye cɛ mara k'i sen don o la sumandi b'o la n'o ye bukdore ye sɛni min bɛ don kan na o b'o la barasele fana b'o la o ye musow ka masiri de ye an b'a di alisilamɛw ninnu fɛn ninnu a tɛ bɛn cɛ si ye k'i ka sumandi don i tɔɔrɔ la ala ka danga b'i kan a tɛ bɛn cɛ si ye k'i ka sɛni juru don i kan na o sɛni juru mana kɛ cogo o cogo a mana kɛ ko latangani fɛn dɔw de b'a kɔnɔ cogo o cogo kɔrɔna aya le b'a kɔnɔ o duwawu le b'a kɔnɔ o n'a kɛra sɛni de k'i b'a don i kan na ka ban i y'a dɔn k'a fɔ ko ala kɛra ka mɔgɔ danga mɔgɔ min tigi bɛ sɛni juru don a kan na ka bɔ cɛw la o ye musow ka fɛn don ta le a fana b'o ɲɛ kelen ma barasele min i b'a don i bolo la e cɛ i y'a dɔn k'a fɔ ko ala k'i danga sabu musow ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen don fɛn min don a kɛrɛnkɛrɛnna musow de ye nka ele cɛ e ka ala minɛ ka barasele ta ka don i bolo la je parle pas de montre monturu o ye sababuya ye sabu o laɲini ye lɛri de filɛ ye mɛ ka barasele ta ka don i bolo la a kɛra argent blanc ye o a kɛra or le ye o fɛn do a do haramuyani n'o silamɛcɛ ka bali alisilamɛw fo an k'o yɔrɔnin faamuya dɔ min de kan to ko non ko n ka saraka le bari alisilamɛw mɔgɔ tɛ saraka bɔla k'a don i yɛrɛ la saraka bɛ bɔ le k'a di dɛsɛbagatɔ ma saraka bɛ bɔ le k'a di mɔgɔw ma ceux qui en a besoin saraka bɛ bɔ k'a di olu le ma e bɛ saraka bɔ k'a don i yɛrɛ la ɲɛ jumɛn ma an bari alisilamɛw dɔ bɛ wari bɛ barasele ta ka a basi ka don a bolo kan na ko n ka saraka le bɛ an bari alisilamɛw i y'a dɔn k'a fɔ ko i ka haramu de don i bolo la dɛ ala fana ka danga b'i kan i ka o min kɛ nin donc an bari alisilamɛw an y'a janto nin yɔrɔ ninnu la an y'a hakili to nin yɔrɔ ninnu la a fana b'o ɲɛ kelen ma an bari alisilamɛw ala y'a ɲini silama fɛ silama ye tɔgɔ kana ka ɲɛ le silama ye tɔgɔ kana ka saniya silama mana ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min tigi ni mɔgɔ k'i ye mɔgɔw bɛ ɲugun i la alakira alayhi salatu wa salam a tun b'a yɛrɛ labɛn ka ɲɛ a tun b'a kunsigiw labɛn a tun b'a kunsigiw pɛɲɛ a tun bɛ turu don a kunsigiw la togoya min na a tun bɛ kasadiyalanw k'a yɛrɛ kan togoya min na a kana kɛ ɲugutɔ fɛn ye mɔgɔw kɔrɔ an badi alisilamɛw mais quand on regarde là ele min ye kamelenden i bɛ ala minɛ ka taa dorodi k'i kunkolo la ka taa sukoroji ni produit dɔw ta k'i kunkolo mɔrɔmɔrɔmɔrɔmɔrɔ
ele yɛrɛ ni ala cɛla la ni ye mɔgɔ sɛbɛw yɛrɛ bɛ boli ele yɛrɛ ɲɛ kuma tɛ silamɛya yɛrɛ ma i y'a dɔn fana i ka baara min kɛ nin k'i kunsigi bila k'a ɲagami ka dɔrɔdi kɛ i kunsigi la ça n'a rien à voir avec la religion et puis ala ka danga b'i ma tuguni fana kɔ tuguni sabu fɛn do fɛn min ni fɛn nɔgɔlen do fɛn o fɛn ni alisilama b'a kɛ k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw ɲigi i la ko fɛn nɔgɔlen do i kana k'i yɛrɛ yɔrɔma jɛn ka bɔ a la fɛn dɔw lo fɛn minnu qui ne sont pas présentables an badi alisilamaw o ni jeunesse ya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la il faut t'habiller bien hein i ye tɔgɔ ka ɲɛ i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ gbɛrɛ mɔgɔw la mɔgɔ min bɛ se ka gbɛrɛ mɔgɔw la mɔgɔw tɛ ɲugun i la n b'a ɲini ala fɛ faamuyali ko ɲuman ka d'an ma ala m'o kɛla aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah astaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين بدأ الإسلام أنا فهم من غفوني أفهم يني لا كرسيلك كبو يوم غيالا كبو أنا مسلمانو ني تمانو كافيني دنيا لا يرى وركا surtout كرنغرني مولما مسلمانو أم بدأ الإسلام أنيا جانتو أندمسو ونا دومسو وني أنا لامد مسو أنا جانتو كافيني دنيا لا sama dɔ la musomanninw o ka bolomakolon labila o n'o ka kunkoro lankolon bila a bɛ kɛ sababu ye ka jinɛ setanw ɲɛ su ka lɔ o la o de kosɔn wagati bɛɛ i bɛ musomanninw ye dɔ bɛ bɛn ko jinɛ b'a la dɔ bɛ bɛn ko jinɛ b'a kɔ jinɛ tɛ tugu e kɔ lahalaya jumɛn na n ko jinɛ bɛ jarabi adamaden na de jinɛ bɛ adamaden ye lahalaya min na nin o lahalaya tɔgɔ a bɛ jarabi la e muso e k'i bolomakolon bɔ ka bila suma dɔ la yɛrɛ dɔw yɛrɛ ta bɛ se a ka bolomakolon bɔ ka bila ka taa fari yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn tuguni ka tatouage kɛ o la tuguni ala ka ni maaw bɛ danga o mɔgɔ minnu bɛ kan ka ayiwa tatouage kɛ o fari la ala ka ninnu danga a kɛla cɛ ye walima a kɛla muso ye an badi alisilamaw donc ninnu jogo ninnu ye alisilamaya ka jogo ɲumanw de ye an badi alisilamaw an k'an janto nin yɔrɔ ninnu la an badi alisilamaw an ka jogo minnu fɔ nin an ka fɛn minnu fɔ nin ka bɔ ɲɔmɔgɔyaw la ka bɔ musomanninw ni cɛmanninw ka finidonyaw la ka bɔ sɛni cɛmanninw ka sɛni do kannaw o ni cɛmanninw ka sumandiw do tulo la ni sini alisilamaya ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la mɔgɔ b'a ka kamelenya kɛ k'i ka jeunesse kɛ hali n'i ma sɛni juru don i kan na hali n'i ma sumandi don i toro la hali n'i ma dɔrɔdi kɛ i kunkolo la ele ɲɛna ko dɔrɔdi min b'i kunkolo la nin ko le b'i kɛ mun ye o bɛ mun de ɲɛ i ma i b'a kɛra k'ala mun kan dɔ bɛ yen san lɔɔru san 10 dɔrɔdi b'a kun na dɔrɔdi a bɛ nɔgɔ a kasa bɛ bɔ il faut savoir que tu es en train de gêner les gens ala kira yɛrɛ ko a ma ko man akala suman aw basaran fala yaqrabanna musallana ala kira yɛrɛ ko n'i ka jaba dom ou bien i ka layi dom k'i da ko k'i kana gbɛrɛ mɔgɔw la seli yɔrɔ la mun kosɔn i kana na mɔgɔw tɔɔrɔ kana na mɔgɔw tɔɲɔ mais ele min b'i ka fini nɔgɔ i kana kana ele min b'i kunsigi nɔgɔ i kana kana i kunsigi ka san joli kɛ a ma ko i kunsigi ka san joli kɛ a ma saniya donc an badi alisilamaw alisilamaya bɛ saniya le fɛ gana ye nin bɛɛ lajɛlen filɛ an badi alisilamaw sababu dɔw k'a to ninnu tiɲɛni wale ninnu a jɛnsɛnna ninnu ka kalaya wale ninnu ka bɔ ɲɔmɔgɔyaw o n'a a ɲɔgɔnnaw la o sɛyɛra kala mun kan an badi alisilamaw tanazulul mas'ulina an mas'uliyatihim ala ka responsabilité ɲu mɔgɔ minnu kunɛ an badi alisilamaw a bɛɛ lajɛlen k'i désengagé a bɛɛ lajɛlen k'i doni jigi ka bɔ o ka doni kɔrɔ ala ye doni dɔ ɲini ko ala ye musow de kalifa i ma ala ye den de kalifa i ma n'ala ye den d'i ma a dɔn k'a fɔ ko ala ye mɔgɔ dɔw jɛn a la koyi o y'a ɲini ala fɛ nka ala ma d'o ma n'ala ye muso dir'e ma a dɔn k'a fɔ ko ala ye mɔgɔ dɔw jɛn muso sɔrɔ la nka ala y'a dir'e min ma ala bɛ mun de kɔ i fɛ ala ye den min d'i ma walima a ye muso min d'i ma i ye muso in i y'a lamɔ ko ɲɛ den nin i y'a lamɔ ko ɲɛ nka n'i m'o kɛ i bɔra jigiya kɔrɔ dɛ sabu ala m'a d'i ma i ten yen ko o ka to o yɛrɛ ma i ten ka kalaya wali la ala ko a ma afa hasibitum annama khalaqnakum abatha ala k'a b'anw ɲɛna o k'a y'anw dan o tulon ni ka kalaya waliw de kama wa
ala ko kama dan o kosɔn dɛ a ko an b'a jigi la o ko ale ala ka anw dan o pour que an bɛna kɛ tulonkɛla le ye duniya kɔnɔ wa la ala ko a man dan o kosɔn dɛ a ko wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma la'ibin ala ko ale ma sankolo ni dugu dan tulon kama koyi ale ye ninnu dan sɛbɛya de kosɔn sɛbɛya le kana kɛ a kɔnɔna na donc an bari alisilamaw les parents il y a beaucoup de parents qui se sont désengagés de leurs responsabilités ala ye doni min ɲuni kun ala doni i b'a ɲuni ala ye ala le b'i dɛmɛ a tali kan nka n'i le k'i yɛrɛ désengagé ele b'a ɲuni ka b'i yɛrɛ ma ka di jɔn ma ele b'a ɲuni ka b'i yɛrɛ ma a bɛ taa communautéw tɔgɔ a bɛ taa mɔgɔ tɔw tɔɔrɔ donc an bari alisilamaw bɛɛ lajɛlen ka jija i ta ma n'i jijara i ta ma ka dugawu kɛ ka sarakaw bɔ ka fara o kan ala b'i dɛmɛ a kan nka n'i le yɛrɛ ye éponge fili n'i le yɛrɛ ye yɛrɛ désengagé k'i bolo kuru k'i sigi ko ko denmisɛnw tɛ wa k'o tɔgɔ le bɛ taa o ko n'o kɔrɔbayala k'o bɛna a dabila n bari alisilamaw i bɛ min fɔla nin ye ko n'a kɔrɔbayala nin dɛ a denmisɛnsɛn o le bɛ ka mɔgɔkɔrɔbasɔn ye i ka cɛkɔrɔba ka kalayakɛla caman ye cɛkɔrɔba caman bɛ a tɛ se ka sigi so kɔnɔ a bɛ jɛnɛya la ka yala san 50 san 60 il atteint l'âge 50 ans 60 ans il est en train de commettre la fornication par tout pourquoi parce que depuis à sa jeunesse à Malo depuis quand il était jeune il commet la fornication donc on va dire al-islamaw il be jona mina ne ko demsen no na korobayala le a demsen son o le be ka mo korobason a demsen son mine il be jona mina o le be la banka ka mo korobason on va dire al-islamaw parents o ye wuli ka lo ni o lo yoro ye surtout kene ni boloma ame tinti yoro mi ka o le ye ame période mina c'est ni année scolaire lo be ta wati chama ka école so la be ta wati chama ka kalanga so la donc responsabilité be fienya parents ka ga vacances watu la responsabilité fanga be bunyene ni ma demine ka tabla l'école so de la pour des vacances do kay walma ka tagana e yere bolo ni kala minige tagana e koro ya be tia métier de loin ni kala mécanicien tana e koro ya be tia métier de loin walma i ka bla kana abena kana kalange abena kana ala kuma do kala kuma do la onaf sayama ma ni ala fa famnya ko nyuma ka dama ala mo kala bari al-islamaw baron ka o janto o ka donina o ko janto o ka responsabilité ala ala ye doni min ɲun ko o y'a ta ni ala ye o ye wuli ka jɔ ni a ye n'o y'o kɛ ala bɛna ka na hinɛ o la sabu lahara jɔlo ni e fa kɛra ɲumankɛla ye i y'a baara ɲuman k'i lase alijinɛ ma i y'a denw yɛrɛ fana olu ka baara ɲuman kɛ musow ka baara ɲuman kɛ a bɛɛ bɛ taa sigi alijinɛ kɔnɔ o ye ko dumanba ye nka n'a fɔra ko dɔ bɛ taa yan fɛ dɔ bɛ taa yan fɛ o tɛ se ka ɲɛ dɛ bɛɛ le bɛ taa côté kelen na a bɛɛ bɛ taa alijinɛ kɔnɔ walima a bɛɛ bɛ taa yɔrɔ dɔ na an b'a ɲini ala fɛ ka an yɔrɔ ma jɛn ka bɔ o la ala m'o kɛra kuma min fɔla ka mɛtulo ɲuman d'a ma ala m'o kɛra ka faamuyali ko ɲuman nɔgɔya an ye ala m'o kɛra n'ala ye waati nata tɔ nɔgɔya an ye an bɛna sujet tɔ continuer an b'a ɲini ala fɛ k'o lon yira an na ala m'o kɛra ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا أصلح فساد قلوبنا اللهم أصلح فساد قلوبنا اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ودعوة مستجاب اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين